Nyama, bonsoir. Oui, bonsoir. Korbashila. Non, Bashi Foytena. Itawani jam. Ne tɔgɔ ye Alpha Abdoulaye Jai. Ne bɛ baara kɛ INPS kɔnɔ. Bon, ne ni n ka délégation wulila ka se Sikaso yan. Hokumu dɔ de kɔnɔna la n'o ye festival ye. Bon, sani n bɛ kuma daminɛ n bɛ Sikasokaw fo ka segin k'u fo u ka bonya n'u ka mɔgɔladon na. Donc an nakun ye festival yan ka na an ka faamaw ka ci de lase ani k'u ka foli lase Sikasokaw ma. Donc o cikan tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔw b'a mɛn INPS u t'a dɔn INPS ye mun ye. Donc an bɛna an da don o la k'o walawala dɔɔni u ka se k'a faamuyali kɛ. Donc INPS ye cakɛda de ye. Donc cakɛda min jantolen don Mali baarakɛlaw la minnu bɛ sara ta kalo la mais o dɔrɔn tɛ ale ni Mali kɛnyɛrɛyew. Donc i kɛra jagokɛla de ye o i kɛra bololabaarakɛla ye o i kɛra mécanicien i kɛra ouvrier n'i bɛ baara k'i yɛrɛ ye dɔrɔn donc i niyɔrɔ bɛ INPS kɔnɔ. Voilà, donc o hukumu de ye an se yan. Donc an yɛrɛ bɛ baara kɛ a bolofara min na o de bɛ wele ko assurance volontaire. Donc comme a dalen b'an ka ɲɛmɔgɔw ni kan ani jamana autoritéw ni kan ka se ka maliyɛnw bɛɛ don assurance la. Donc u ye cikan lase donc an b'o folikan lase u ma u ye danaya mun d'an kan donc k'an kɛ ci fɔbaga ye. Donc an b'an ka directeur ba yɛrɛ fo yan n'o ye monsieur Ousmane Karim Kulubali ye. Donc ali an yɛrɛ bɛ cakɛda mun na assurance volontaire. Donc o bolofara in fɛnɛ n'o ɲɛmɔgɔba ye monsieur Modibo Daɲɔn ye. Donc an b'u fo u ka danaya la u ye min d'an kan. Voilà, donc assurance volontaire ale ye INPS bolofara de min dabɔlen don kɛnyɛrɛyew kama. Voilà, donc commerçant b'o la, artisan b'o la, ouvrier b'o la. Voilà, parce que a yira k'a fɔ olu de ka ca jamana in kɔnɔ kosɛbɛ. Voilà, donc a dabɔkun ye olu de ye ka se k'u dɛmɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ wagati n'an b'o wele retraite. Donc ale ni bana wagatiw la donc dɛmɛ bɛ k'u ma n'o bɛ wele AMO parce que mɔgɔ caman bɛ AMO in de dɔn kosɛbɛ. Mais o tɛ assurance volontaire nafa bɛɛ a nafa wɛrɛw bɛ yen allocation familiale b'a la an b'o wele den sara. Voilà, donc olu fɛn ninnu nafaw bɛɛ b'a la. Bon maintenant ni assurance volontaire n'i bɛ don ale la don cogoyaw de b'a la. Voilà, donc don cogoya minnu bɛ yen d'abord an ka sigida bɛɛ lajɛlen na a kɛra région ye o a kɛra Bamakɔ yɛrɛ ye. Donc an ka sigidaw bɛ yɔrɔ bɛɛ la. Donc ni bɛ fɛ ka don a la dɔrɔn i bɛ wuli ka se u ma. Donc ni wulila ka se u ma formulaire dɔw bɛ yen i b'olu minɛ i b'olu rempli mais i bɛ taa n'i ka wolosɛbɛnw y'i fɛ i bɛ taa n'i ka kunkolo fotow y'i fɛ i ka denbayaw ka wolosɛbɛnw i bɛ taa n'olu bɛɛ y'i fɛ. Donc n'i taara n'olu y'i fɛ a bɛ jɛ a bɛ papier ninnu rempli maintenant i bɛ se ka don a la ka k'a tɔnden. Donc n'i donna a la fɛnɛ warisaraw de b'a la. Donc an ye sɔrɔw jateminɛ o kɔnɔna de la an sera ka warisara yɔrɔ sigi fo sigiyɔrɔma 5. Donc sigiyɔrɔma fɔlɔ o ye kalo 3 o kalo 3 58,9. Donc o bɛ sara. Maintenant sigiyɔrɔma filanan fɛnɛ bɛ yen donc o ye 18,840. Donc minnu ka sɔrɔ ka bon ni sigiyɔrɔma fɔlɔ mɔgɔw ye olu bɛ se ka don o la. Donc sigiyɔrɔma sabanan fɛnɛ bɛ yen o ye 30,1,806 kalo 3 o kalo 3. Donc sigiyɔrɔma naaninan o ye 42,408 kalo 3 o kalo 3. Bon sigiyɔrɔma duurunan o y'a laban ye ale ye 47,20 kalo 3 o kalo 3. Donc sigiyɔrɔma ninnu olu ye i bɛ sɔrɔ hakɛya mun kɛ i bɛ don en fonction de ça. Voilà, donc mɔgɔ minnu fɛnɛ bɛ don sigiyɔrɔma fitinin na ani minnu bɛ don kumaba la sɛgɛnnafiɲɛbɔ wagati la olu ka wariw tɛ se ka kɛ kelen ye. Voilà, donc an b'o ɲini et puis n'i donna la fɛnɛ i bɛ se k'a daminɛ sigiyɔrɔma fitinin na mais tagali ɲɛfɛ ni sɔrɔ yiriwara donc i bɛ se ka yɛlɛma kɛ ka taa sigiyɔrɔmaba la pour que sɛgɛnnafiɲɛbɔ wagati i ka se ka nafaba sɔrɔ a la. Voilà, donc o de kun b'an bolo k'o ɲɛfɔ donc an ka ɲɛmɔgɔw y'o ci de don an da an ka n'a ɲɛfɔ Sikasokaw ye donc u ka se ka faamuyali kɛ a la. Donc an b'a ɲini u fɛ fɛnɛ donc u ka se ka wuli ka vraiment ka don INPS in na o y'an ka laɲini ye o ye Mali autoritéw ka laɲini ye o y'an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye. Voilà, donc o kuma de tun bɛ n bolo ka o fɔ aw ye donc ka segin ka Sikasokaw fo hali bi ko festival in a diyara an yɛrɛ ye a diyara an ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Voilà, donc o kuma de tun bɛ ne bolo ka fɔ. An bɛ fɛ ka dɔn Sikaso dɔrɔn tɛ Mali région bɛɛ la est-ce que aw bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ assurance volontaire baara la? Bon assurance volontaire comme produit mun don a kun bɛ yen a mɛnna
mais ka bɔ ka fanga don a la tantôt jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na o baaraw de daminɛlen filɛ sinon depuis 2005 produit in bɛ yen voilà donc mɔgɔ caman t'a kalama k'a bɛ yen donc an kɔni gɛlɛya dɔɔni mun b'a la dɔrɔn o ye an bɛ ɲɛfɔli de kɛ parce que fɛn bɛɛ daminɛ a ma nɔgɔn voilà donc yanni mɔgɔw hakili ka sɔn ko ma donc an kɔni bɛ ɲɛfɔli kɛ an bɛ wuli an bɛ tagama donc an bɛ s'u ma an b'a ɲɛf'u ye k'a ɲɛf'u ye an tɛ sɛgɛn o la voilà donc o kɔnɔna kɔni na o yɔrɔ bɔn an tɛ se k'a fɔ ko degun don parce que an ka laɲini ye min ye o ye de olu k'a faamu u ka don donc ni olu m'a faamu an tɛna sɛgɛn ɲɛfɔli la voilà donc je pense que o y'o yɔrɔ ye kuma jaabi de. An bɛ fɛ ka dɔn festival ɲɛrigi kɛnɛ in kan aw dala la k'a fɔ ko a ka laɲini tun ye min ye k'a y'o sɔrɔ. Voilà festival ɲɛrigi kɛnɛ kan donc an ka laɲini tun ye mun ye an dalen don a la an y'o sɔrɔ parce que an nana ka na kunnafoni cari fan bɛɛ fɛ festival in yɛrɛ mɔgɔ caman bɛɛ b'an dɔn presque voilà donc festival in yɛrɛ kɛnɛ kana dɔrɔn tɛ an bɛ Sikaso dugu kɔnɔ an taara suguw la an bɛ fan bɛɛ fɛ voilà an taara garew la an bɛ yɔrɔ bɛɛ la donc an kɔni bɛ kunnafoni cari ka se ka mɔgɔw ladɔnniya donc n'u ye faamuyali kɛ donc an ka cakɛda yɛrɛ sigilen bɛ Sikaso yan yɛrɛ an ka direction régionale bɛ yen voilà o bɛ yen u bɛ se ka wuli ni gɛlɛya bɛ yen donc ou bien n'u mago bɛ kunnafoni minnu na donc u bɛ wuli u bɛ se olu ma parce que an nana an b'an ka mission kɛ ka ɲɛfɔli kɛ mais an bɛ taa ka baara to Sikasokaw de bolo voilà donc n'u mago bɛ ɲininkali o ɲininkali la INPS dayɛlɛnnen d'u ye u bɛ se ka wuli u bɛ se u ma an bɛ INPS yɛrɛ directeur régional fo k'a ka adjoint fo a n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen an b'olu yɛrɛ fɛnɛ fo u ka bonya n'u ka cɛsiri la. Maintenant an bɛna 30 secondes dɔrɔn d'i ma walasa an ka se ka bɔ bi jamukan in kɔnɔ misaliya la ɲa yɔrɔ in ka fa jama na micro ka di e ma 30 secondes kɔnɔna la i ka assurance volontaire i ka expliquer i ka population motiver ka na ma i ka kuma bɛ kɛ jumɛn ye micro b'i bolo 30 secondes. Bon ne ka kuma ye min ye assurance volontaire kan maliyɛn bɛɛ kɛnyɛrɛye baarakɛlaw surtout donc aw bɛɛ niyɔrɔ bɛ assurance volontaire la a dabɔkun ye aw de kama ye voilà donc a nafa n ye n da don o la kuma tɛmɛlenw na an bɛ segin a kan donc a nafa sɛgɛnnafiɲɛbɔ wagati parce que mɔgɔninfin i ka kɛnɛ wagati min na o de y'i ka sɔrɔ kɛ wagati ye mais ni si nana avancer ka don san 60 ninnu kɔnɔ dɛsɛ bɛ na donc fanga tɛna se ka k'i la bilen baara bɛ baara la k'a fɔ k'i b'o kɛ voilà donc i ka siniɲɛsigi wagati ye k'i to sifinya wagatiw de kɔnɔ voilà donc maintenant a bɛ don assurance volontaire la comme ça n'aw dɛsɛra don min na ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la INPS bɛ musaka d'aw ma o de bɛ wele pension fonctionnaire fɔlɔ mɔgɔw kun kɔnɔ k'olu kelen dɔrɔn de b'a sɔrɔ mais kɛnyɛrɛyew fana bɛ se k'a sɔrɔ mais u kun t'a kalama donc voilà donc pension b'aw ye n'a ye san 60 sɔrɔ bon maintenant o t'a nafa bannen ye allocation familiale bɛ yen donc o ye den sara ye donc ale ye 700 den kelen o kelen kalo o kalo donc ni denw b'i bolo a kɛra den 2 ye 3 4 5 10 donc den saraw bɛ d'i ma o ye ka se k'i dɛmɛ ka denw ka musaka nɔgɔya tali nɔgɔya i ma cogo min na bon AMO o ye a nafa dɔ ye donc bɛɛ b'a dɔn AMO ye min ye bi in na donc ni i banara i mana taa dɔgɔtɔrɔso la tigɛtayɔrɔ la i b'a mɛn mɔgɔw da AMO donc tigɛtayɔrɔ la i b'a ye mɔgɔ minnu bɛ AMO la ni tigɛ 100 sara la 70 de bɛ ta voilà donc e yɛrɛ bɛ i jɔ ni 30 ye bon o t'a dɔrɔn ye n'i ye tigɛ ta i bɛ taa dɔgɔtɔrɔ fɛ yen de ni dɔgɔtɔrɔ y'i lajɛ ale bɛ ordonnance de d'i ma donc o ordonnance fɛnɛ la AMO bɛ fura minnu ta donc toujours 100 sara la donc 70 a bɛ jɔ n'o ye mais e bɛ i jɔ ni 30 ye bon o yɛrɛ fɛnɛ t'a dɔrɔn ye n'i banara fo k'i lada dɔgɔtɔrɔso la donc maintenant o bɛ wele hospitalisation donc i bɛ da lit mun kan a bɛ sara de voilà donc o la AMO hakili tor'o fɛnɛ la donc 100 sara la a bɛ 80 de ta o la voilà donc fɛn in bɛ a nafa ka ca a b'i dɛmɛ e mɔgɔ mana don a la e bɛ se k'i yɛrɛ ta i b'i ka denbaya ta i b'i mansaw ta voilà donc a nafa kɛ kun ye vraiment a ka se ka dɛmɛ yɛrɛ de lase aw yɛrɛ ma donc aw ka kɛnɛyaw ni aw ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ wagatiw la voilà an kɔni bɛ se ka weleweleda mun kɛ o ye mɔgɔ kana jɔ a yɛrɛ la mɔgɔ kana maloya ka se INPS mɔgɔw ma ko n ye kɛnyɛrɛye baarakɛla ye n bɛ nin sɔrɔ de kɛ n'i sera an ma donc maintenant an bɛ ɲɛfɔli k'i ye n'an ye ɲɛfɔli k'i ye e yɛrɛ b'a lajɛ i se ye kilasi min ye mun fanga b'i la i bɛ don a la donc n'i donna a la i fana i b'i ka denbayaw assurer i b'i yɛrɛ assurer i b'i mansaw assurer donc o weleweleda kan de b'an bolo k'a di mɔgɔw ma
donc aw ka don assurance volontaire la kosɛbɛ o y'an ka laɲini ye o ye ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye donc ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan. Et merci et à la prochaine fois.